أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد للفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الأكي بالأكي ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيوة يا ربي ألا ما أنجر كلانديني يا ربي ألك أمبلو كلاندينيك يا ربي ألك أنتي ما كلاندينيك يا ربي ألك أنغنو كلاندينيك ألك وكي أنا زوتكو بي ألك وكي أنا زوريو بي ألك محمد هرمكوسو شيخ تجاني هرمكوسو أنغران شيخنا أحمد أحمد الله هرمكوسو بوي ماميرو نازوريا سنو هرمكوسو salli ala nabi shanaga kalandew sigi kunye bi ka bele 18 6e mois 2021 ma sigi kunde amba fe ka anga kumakando sabati kada ka kwanga muzakara dokera sanzawiya kono sanzawiya ko sanzawiya almami bashiru silla kwako Ibrahima Kulubali kumakan fila min fɔ ko kalodo ko kumakan fila ye ko a fɔli yɛrɛ a bɛ maa kafiriya ko kalodo a fɔli ti daga a bɛ maa kɛ zindiku ye. Ayiwa mɔgɔ don n'i ka kalandenya tiɲɛna mɔgɔ dama b'a kɔrɔkɔrɔya. Ayiwa ni diinɛ tiɲɛna i bolo yala a bɛ dilan cogo di? A tuma ko n'a y'a sɔrɔ min ye muzakara in bila ka gurupu ka ko a kan dɛ o ma dɛ. Min ye muzakara kɛ ko k'ale ka nimero ci o tigi ma. N'ale ka nimero cira o ma a tuma ko ale bɛna a ka dalilu kɛ k'a ka kuma in wuli. Ni dalilu b'a bolo ko a k'o fɔ ko dalilu yɛrɛ t'a bolo. Ko a sera sa ko nin ziiri danga ninnu ka dabila ko nin kalo-kalokan ninnu ka dabila. Fɛn min ye tiɲɛ ye o bɛ fɔ nka fɛn min ye kalo ye n'u y'u sigi k'o filɛ ala bɛna taa u ɲininka o la alikiyama don. Ale yɛrɛ min b'a la ka kuma a ko waso tɛ ale ye kalanden ye, a fa ye kalanden ye, o fa ye kalanden ye. Ayiwa ale tɛ wajulikɛla ye, a tɛ kuma lasela ye ko nka ko a tɛ kunfin ye koyi. A tuma a ko Ibrahima Kulubali ka kumakan min ye kalo ye an bɛna o kumakan in lamɛn. O ye kumakan jumɛn ye? Ko Ibrahima Kulubali ko a ka muzakara kɔnɔ ko Sherifi Data la ko Sheikh Tijani belebele kɛmɛ ka Salatul Fatiha mangutu ka se mangutu hakɛ la a ko ka bon dɛ. Ayiwa ko Data la ko Salatul Fatiha siɲɛ 1 ko a bi bɛɛ Alkur'ana siɲɛ 600 baraji ma. A ko ye kalo ye ko Alkur'ana harafu 1 ka fisa dafɛn bɛɛ ye. O ye kalo ye a bɛ min ɲini a ka mɔgɔw fɛ buya sila a ye tɛmɛ n'a ka alikuranɛ kala ye. Aw kana a ka kuranɛ kala bila nin kɔsɔn. Nin ye ziiriw de ye, nin ye kalo-kalokanw de ye. Foyi tɛ yen min ka fisa alikuranɛ ye. Ale ma kuma faamu koyi. A ma fɔ ko Salatul Fatiha ka fisa alikuranɛ ye dɛ. A bɛna audio lamɛn. Ibrahima m'o fɔ, Ibrahima ti n'o fɔ. Hali ni Ibrahima k'ale jinɛ tile d'a ma diɲɛ sosigi la a t'a fɔ ko Salatul Fatiha ka fisa alikuranɛ ye. A ko de ko Data la ko Salatul Fatiha ko a siɲɛ 1 baraji ko a bɛ bɛn alikuranɛ 600 baraji ma. A tilala k'a fɔ a ka muzakara kɔnɔ ko kɔrɔ tɛ ko Salatul Fatiha ka fisa alikuranɛ ye dɛ. Ka d'a kan ko kusamandiya ko ani kɛrɛnkɛrɛn ko k'o ti kelen ye. Ala bɛ maa dɔ sɔn kɛrɛnkɛrɛn ko dɔ la ka taa sɔrɔ dɔ ka kusa i ye
amo ɲɔgɔnna di o ma a ko k'o ye kalo ye kuma filanan ye mun ye ko Ibrahima Kulubali ko datala kelen ko ni ko ya shekana ahmad rahimahullahu ko siɲɛ kelen fana bi bɛn salatul fatiha 600 ma ko n'o ye tiɲɛ ye ko munna an bɛ lazimu minɛ n'an ni ta sigi ka ya shekana ahmad lawurudi a tuma Ibrahima Kulubali a bɛna a ka dalilu fɔ a ye n'a ye dalilu ninnu fɔ a ye a b'a ɲini an balimakɛ fɛ komi a ko k'a bɛna a ka dalilu kɛ k'o wele a ka sabali a k'a bolo da dusu kan a ka dalilu kɛ k'o wele teliya la Ibrahima b'o ɲini a fɛ Ibrahima ye kuma in fɔ cogo min na an k'o lamɛn fɔlɔ an balimakɛ ye jaabi min di an k'o lamɛn Ibrahima bɛna dalilu min fɔ k'o sabati an bɛ sɔrɔ k'o lamɛn. an ye layidu kelen ta ye kiyama don an b'i ta i bolo ma k'i ye an ka dunuya bɛɛ k'i ye ko nin de ye anw ka nkayi ye don dɔ nkayi jawara a don dɔ nkayi ye zarabara ɲuman ye zara tungari shana ye papaye ka d'a ye nka ye zara in san a bɛna karamɔgɔ bonya ni a ye nka i natɔ zara in di sakina ma nka i talona zara tilala la ka biye nka i ko ya sakina shana yɛrɛ sigilen ko ya sakina zara kɔni binna u ye zara ci ye duguma k'a kolo yɛrɛkɛlen ye nka maa si ma da ye zara la kalanden k'a fɔ ya sakina shana ma la yɛrɛ o dalu yira an na an k'a fɔ ya sakina ani ala man kɛra kalanden ye kalanden b'an ka sɛgɛn o la a ya sakina dalu filanan ye mun ye ayiwa an garan shirifi da ta la joro shirifi da ta la ko sebijani bɛ ka salatul fatihi mangutu cogo min mangutu la a ko hakɛti ala salatul fatihi siɲɛ kelen a ko ni jɔn y'a kala a bɛ bɛn alkur'ana 600 baraji ma salatul fatihi siɲɛ kelen a baraji bɛ bɛn alkur'ana 600 baraji ma a siɲɛ kelen nka tɛ f'a ka fusa alkur'ana ye boye delila ka kuma nin kan a ko fusamandiya ani kɛrɛnkɛrɛn ko o tɛ kelen ye ala bɛ jɔn dɔ kɛrɛnkɛrɛn ni fiɲɛ dɔ ye a ye jɔn dɔ fusaya o tigi ye nka a m'o kɛrɛnkɛrɛn ko di o ma a tuma salatul fatihi siribi da kala ko a bɛ bɛn alkur'ana 600 ma a ko nka ni ko ya sheikhana ahmad rahimahullahu a ko siɲɛ kelen fana bɛ bɛn salatul fatihi 600 ma baraji la o tuma ayiwa k'a fɔ ya sheikhana ahmad rahimahullah danti o la ani ko nana i ma ka kule shan nana danti o la don dɔ sigilen bɛ ayiwa sisan ayiwa Ibrahima ye kumakan min fɔ o de ye nin ye k'a fɔ ko data la ko salatul fatiha siɲɛ kelen ko a baraji kusamadiya ma fɔ dɛ ko a baraji de bɛ bɛn alkur'ana siɲɛ 600 baraji ma ni maa min ko ya shekana ahmad rahimahullah ko fana bɛ bɛn salatul fatiha 600 baraji ma nka kusamadiya kɔtɛ Ibrahima y'a fɔ tan de a tuma an balimakɛ ye kuma min fɔ an ka an balimakɛ ka kumakan lamɛn Ibrahima ka sɔrɔ k'a ka dalilu sabati an k'a ka dalilu lamɛn a tuma an balimakɛ ko k'a bɛna an ka dalilu wuli ni dalilu min ye a ka sɔrɔ k'o nati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zawiyatu san bɛɛ bɛ lajɛlen sirifu karamɔgɔ cɛ ani muso an bɛɛ bɛ lajɛlen alhamdulillah rabbil alamin an ye audio dɔ lamɛn numéro ye audio min bilala inshallah hakili la 18h06 nana data la n y'a bila ka numéro ye 223 75 40 33 46 o de y'a bila caman lamɛn a na ma bɛɛ lamɛn daminɛ in na a bɛ kuma dɔw fɔ o kuma ninnu dɔw sigi zawuya kɔnɔna alabato yɔrɔ dɔ tiɲɛ fɔ yɔrɔ dɔ mɔgɔ kana siran maa ɲɛ kana saamɛ maa ma fɛn min tɛ bɛn k'o ye ka tɛmɛ o kan
kanana ko abina abe kuma yoro dola ko abanga mukadamu dofo radiyallahu anhum warda waraka jebu ko wuli ya fo ka fo salat fatiha sin kele ko bebe qur'ana sin kama jata wa bajato te chiyoye te chiye ko ite mi me qur'ana sabe ala qur'ana di ala grama ka ala kra kanana ka kanana jigi fendo da vende ngana so da vendo an wa fo qur'ana ka sa da fembe qur'ana harfu kele ka sa da fembe kuma nunu man kan ka fo mo kuma nunu be mo ye kafiya kuma faso abatle ka fo ko ka shana amada maullah ko na to ko ka fo ya shana amada maullah ko si kele fana ka sani salat fatiha fana wajaje do nte chiwe fe minu ye chiwe ay minu ma ngara mo dala ay minu ya kitabu rasulul muridina ya qutb wal marjan ay muna mimme anga shewa anga khalifa kuye dala ayu lala aga fara nu kuma tit katan nte chiwe nu kuma fla nte chiwe ba to la me mana do re ye min le chiwe mimme ma yere ka kala ya chiwe be ga salama ya chiwe amera du ka chiwe avec un numéro d'avance, numéro 78 71 19 06. Minya oje blanteno e minya kuma kando. Bla katrama. Numéro anyini ko aka totima. Ko kuma info ko ko chiete, aka info zabeka chietini. Na so da sigara kuma na ga ojo nta ye do mbe kala alhamdulillah rabbil alamin. Kata aywa alhamdulillah ambarmake ako aka kuma kana sisan ko kuma nunu ko tiɲɛw tɛ k'a fɔ salal fati siɲɛ kelen ko a ka kusa alqur'ana ba wɔɔrɔ ye ko tiɲɛ tɛ a tuma ko datala ko k'a fɔ ya shekana ahmad ahmahullah ko fana bi bɛn salatul fati ba wɔɔrɔ ma ko tiɲɛ tɛ a tuma an bɛna an balimakɛ jaabi k'a fɔ ko ibrahima ko salatul fati siɲɛ kelen ko datala ko a bi bɛn alqur'ana ba wɔɔrɔ ma ayi datala fana segira karamɔgɔ ka kuma de ka koyi datala m'a fɔ ko Sheikh Tijani belebeleba de y'a fɔ Sheikh Tijani belebele ni maa min bi Jawahirul Ma'ani muraja e ka Jawahirul Ma'ani juzul awwal lajɛ n'i y'a juzul awwal lajɛ a babu rabi'u babu naanina fasulu saba de b'ale la e ka taa fasulu filanan lajɛ i bɛ taa Ibrahima ka kumakan sɔrɔ ye Jawahirul Ma'ani kɔnɔ o tuma ko kuma ninnu ko kiritikarita kumaw don Ibrahima k'a bɛ ko salatul fati siɲɛ kelen bi bɛn alqur'ana ba wɔɔrɔ ma n'a kɛra kiritikarita kuma min ye Ibrahima y'a ta ka bɔ Sheikh Tijani ba ka Jawahirul Ma'ani kɔnɔ a ko tiɲɛ tɛ ko kalo don n'a kɛra kalo min ye Ibrahima ye kalo in de ta ka bɔ Sheikh Tijani ka Jawahirul Ma'ani kɔnɔ ko a kumakan bi maa ka silamɛya tiɲɛ a b'i kafiriya a ye kuma caman fɔ an tɛna se k'o bɛɛ bila audio in na o tuma n'a kɛra kafiriya kuma min ye Ibrahima Kulubali ye kafiriya kuma in ta ka bɔ Sheikh Tijani ka Jawahirul Ma'ani kɔnɔ a ko k'a bɛ mɔgɔ ka zindiku ye a ye Sheikh Lamin ka bayitu dɔ fɔ ko ni maa min ma kalan an bɛna tila ka na n'o bayitu ye alhamdulilayi o bayitu in bi ayiwa Ainul Fati kɔnɔ Ibrahima bɛ ala tanu ala ye Ainul Fati durusili nɔgɔya ma kab'a ma san 20 bɔ fɔlɔ o tuma Sheikh Tijani ka kuma an bɛna o dalilu sabati anw kun ko Kur'ana ba wɔɔrɔ baraji an ye iktisaru de kɛ kuma na ka kuma surunya n'o tɛ a ka ca ni ba wɔɔrɔ ye koyi parce que fɛn wɛrɛw faralen don a kan an kun da ma se o ma nka an da bɛna se o ma Sheikh Tijani b'a fɔ cogo di Jawahirul Ma'ani juzul awwal la a babu rabi'u kɔnɔ
afaslu flana kono Sheikh Tijani ko wa amma fadlu salatul fatihi lima uglika ko salatul fatihi lima uglika alila harazim balaka kuma ka aywa alim min gera salatul jawahir sabambai ako fakad sami'tu ko alaya me sami'tu shaykhana radiyallahu anhu ale akaramoko lamenu Sheikh Tijani bay alaka jenga boama alaka jenga bo awnyere ma Sheikh Tijani koso ako yakulu Sheikh Tijani bafo kuntum mashghulan bi zikri salatul fatih lima uglika Sheikh Tijani ko ale kun jogala yale do ni salatul fatih wurdili de hina rajatu min al hajj ila tilmisana kuma mina ale sigira ka bwa ka hijila ka ta tilmisana lamma ra'aytu min fadliha kuma mina ale salatul fatiha kusamandiyai ale shogala yani salatul fatiha wurdili abole ko hijila ka ta tilmisana kusamandiyai mi chogodi wa huwa anna marrata wahida ni ma min salatul fatiha shiya kilingala bisittata mi'ati alfi salatin ni solila alakira kan soli wera ye kwa shiya kelen bi be soli wera shiya ba woroma Sheikh Tijani ko odi ale shogala ya salatul fatila kama huwa fi wardatil juyubi ila fa bi kitabu kono min to ga wardatul juyubi wa kad zakara sahibul wardati tigi ko aka kitabu kono anna sahibuha ka fa salatul fati tigi sayyidi muhammadul bikri as-siddiqi ode muhammadul bikri siddiqi nazilu misra jingi ba ku da kun sigile mai ko wa kana kutuban aywa muhammadul bikri atlela fana kun kutubu la fara kutubu okora itlela erebi itle wali ube sanfe radiyallahu anhu Allah ta'ala ka je ka bo muhammadul bikri ma kala muhammadul bikri kando inna man qara'aha marratan ni mugamin salatul fatiha kala ishi bela jele kono shiya kilindoro shiya flate shiya sabate shiya tande tan kilinde bikiri de kutubu ya tlela ale koni mugamin salatul fatiha kala shiya kile ishi be kono ima siga nyon wereka idana shiya kile ima ni sara ka soro ima alaka wali juguya ima wali ju no fe ma juguya ima alaka jonyu mangoniya wala mi yadkhulu aljanna no tigila ma mado aljanna na alqiyama do fal yakbiru saibuha inda allahi ko tigi kata ale mina kana jo alanye koro aywa ale bo tigila ma kuma bo wa bakaitu azkuruha Sheikh Tijani ko ale kele kaninye ale tora bi salatul fatihi wurdi aba wurdi ila an rahiltu min tilmisana ila abi samuna fa ale Sheikh Tijani ganana ale tara ka bo tilmisana kata abi samuna falamma ra'aytu salata ale Sheikh Tijani nana salatu waraye allati salatumi fiha al-marrata al-wahida niyo salatu kala shiya kelen pew bi70 alfa katimatin min dalailul khairati Sheikh Tijani ko ale segile kabo tilmisana kata abi samguna ale nana solido de o soli shiya kelen doro o bi be dalailul khairati jingo ko wa bi wolo vlama barajila o soli shiya kele o de bi be dalailul khairati o jingo ko wa bi wolo vlama Sheikh Tijani ko ale nyakara o solila taraktul fatihi lima uglika alayhi salatul fatihi toy washtagaltu biha alayhi shogalaya no salatu yenna ta koso abarajila o salatu kalte menye anga andulo madaka o lame kalandiu wa ya salatu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi
salatan ta'dilu jami'a salawati ahli ma'abbatika wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salaman ya'dilu salamahum. Ninde salatun ye shekti jani kwa shiekele ko bi bedalelo kairati jingu ko wa bi wulo vlama apma aleni zolatu inda ka salatul fatiha tui lamma ra'aytu fiha min kisrati al-fadli alekele kan ngusa man ya banyana ode aleke ka salatul fatiha bla mama ale salatul fatiha bla summa amarani birrujui sallallahu alayhi wa sallama ila salatul fatiha kwala kiran nana le shekti janima ala kira alayya maruya kwa ka sigi tiliyala kata salatul fatiha wurudilima falamma amarani birrujui ilayha kuma mi ala kira alayya maruya kwale kata salatul fatiha ma shekti jani ko sa'altuhu sallallahu alayhi wa sallama alay ala kiran yininga da anida nye ani fadliha iko nga sigi kata salatul fatiha mimau apmau yara kusamaniya jumenye fa akbarani awalan ala kira kibaru ya fula min dine shekti janima ala kira kibaru ya flade dama abina fula fanye katla ka flana fanye ala kira fula jumen dama bi anna al marrata al wahidata minha salatul fati ni mamiya kala shiya kelen pew o shiya kele baraji ta'dilu min al-qur'ani 6 marratin ni mami al-qur'ana kala kalan jugo nyumana ka dafa shiya woro salatul fati shiya kele abibe al-qur'ana jingo woro barajima ala kere ni voye kibaru ya folola summa akbarani saniyan ala kirat laka ne shekti jani ya maruya shiya flanana anna al marrata al wahida minha ni mami salatul fatiha kala shiya kelen pew ta'dilu min kulli tasbihin wa ka fil kawni ala kawnu min da kullu shay'in siwal ilahi fa huwa ka'inun ala dali minge ni daba ma era boala ato be kewnu dabe donba du kewnu wele ko dave wasieki dave basieki o de kewnu ni ku ma ko ala yoro do da ko nyani lahara ato ba fa ko lu madele ko me folo o dave basieki jina bola meleke bola adama dimbola panga mana bola fofondi shiga bola kono bola wara bola ndoro mafe bola sholi mafe bola fofondi shiga bola mimbiye bola mintiye bola belekse bola jiri bola aywa o kewnu davin bela jele ala kira ko salatul fatiha shiakili ko kewnu davin bebi subhanallahi fominge alai kwa shiakili bi o barajima alqur'ana dunya sabatiyo kwa sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi qur'anat lalaka sabati ko yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi afiyo fa bisani duguche ko bebi subhanallahi faka alai ibi min da fachugodo iti min da fachugodo ala kira ko kewnu dunya ma fajin lahara doronde kewnu o dave beka subhanallahi fo niyo baraji faranyonga ko bi be salatul fatiha shiya kilema wa min kulli zikrin kewnu dungewu uye zikiri o zikiri ke akono o bi be salatul fatiha shiya kilema wa min kulli du'ain kewnu dungewu uye duwo kala kabiran aw sagiran duwawi mbonye nawo wala dogoyarawo duwawi ngundala janganawo wala kundala suruyanawo ala kira ko bebi salatul fatiha shiya kile barajima o be kofe shekti jani ko wa min al-qur'ani 6000 marratin nim barajim beblale kerefe al-qur'ana shiya ba woro o baraji
o fana bi salatul fatiha shiya kelen gono ka fara kewnu dunga ka subhanallahi foka ka fara kewnu dunga ka zikruka ka fara kewnu dunga ka duwuka abelebele bana fitini opma baworo mi vle ha Ibrahima Kulubali mani zebe a wolola ka soro ni mi jawaril maani kono ati yoro min balama ke kalande balama muso kalande ni ta yoro don ba fi abe juzul awwal kono abe babur rabiu kono abe faslu sani kono anya yoro fotota jawaril maani tabu folola sharaha bimina nye kirdan da yoro kerefe jangwa yeli bin nogoya o jawaril maani ne wolola ka soron vake yosan ka bila sokono ayrati se ka kala wolola ka sora ya kutu wal marjani sa ka bila sokono ayrati se ka kala wolola ka sora shana malaka kasira usebe karnena munuti ya kutu kono ka bila sokono ayrati se ka kala apmanne shogola yarala unno fe ubene kamara kono apma jawrle maani tabu flana ne warci murtani kata osan sharahata alela nyo fana fotota kobla kirdan ba kerefe apma nana ko shirifi datala yafo shirifi datala katumate aywa shekti jani bele bele ode yafo shekti jani katumate de shekti jani ko ale alakira nyininga ko alakira de yafo e qur'ana de alakira mangutu وما دل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى أبما شكل جاني كما جوارو المعاني كنو ni moko sorola atiki ko ale shana hamalaka kalandinyi kwa zawiya do almamiye zawiya mimi sanduku kono ko bashiru silla ko kuma kai kaloyi ko kalo kadu kwa kuma foli bi ma kafiriya kwa foli bi ma ka zindikui kwa alqur'ana harfu kele kwa ka kusa kateme daven beka wallahi ne ibrahima badon kwa alqur'ana ka usa dave be wallahi ne bora ka farda munu zalibi wallahi ne qur'ana de kala nga farda wala masalatul fatih kalauna na ibrahima wallahi ala zuriya munundiya wallahi nya bede do alqur'ana kalana achema ana musoma na ibrahima wallahi na soti aywa ekol deke nda samana alqur'ana doniyali nofe akwabita alqur'ana kala munu la kala baliku kalana wallahi wa biyaudu na qur'ana bunya kama wallahi ne alla blakata alqur'ana kala nganu ye fewere foye minti qur'ana kala nye ako blaka wasado qur'ana ina wallahi ne sotigi folan ekwal dene du ay qur'ana kala damene akuni arfu kelendo ngabi wallahi bi abi alqur'ana dayele ka kala yerayi wallahi nabi qur'ana kala ina wallahi ne ibrahima tachi ne rabi wili kanga chiga qur'ana bunye kama wallahi ne ibrahima ne kanga qur'ana bunye ne fake abdul karim ala zuriyatan seki ndi nogoyama zuriyatan seki chemaye tan flayi musomaye woroyi alhamdulillah a chemantan fla bebi balula a musoma woro bebi balula ne ka chogoroba diuna ne ibrahima ya den tan kele nayi ne ka musogoroba diuna ne ibrahima ya den konontonayi anga chogoroba ya den tan segi mbede do alqur'ana kalana a chemani musoma ama kelen do sira wera ka min de alqur'ana kalayi wallahi nabi alqur'ana bunye don kafaraka shana lakaw buye de minye hafizul qur'ana ye ode kacha katema min ta hafizui wallahi nabi qur'ana bunye don sista salnyini kletane kelena ne kle mugani kelenga nyoro fajiri o fajiri
ni buye salla buye kasim bina sigi anyefe abi alqur'ana kala buye bata dayele buye kasim bata dayele buye kasim nana bamako buye fadili bi alqur'ana kala buye ba lame fokata jingi o kerana ibrahima nyana wallahi natise ka alqur'ana dogoya angara washana hamala wallahi alekmi alqur'ana kala shana hamala alekmi alqur'ana kala ngaddalu yemuye mina barodo bo sulamul muridu kono o sulamul muridu ala yo ka shana hamala ka to alqur'ana kala ndila o baronya jumenyi shana hamala ko sulamul muridu tukuba fano Sheikh Muhammadul Amini ye akoma waka alahu hamahu Allah wa ayyadahu bi nasrihi wa awahu Allah ta'ala efiye minke shana hamala yi alaka shana hamala deme ninga asebendia ala ebunya inga shana hamala ka be kalo jumema fi shahri ramadan sharifi shawala min koko sungolo bele bele do fe kena naharan yakra mushafan shana malaku malaka alqur'ana daylaka kala فبينما هو على ذلك كشان ملته القرآن كلاننا إذ تمنى على الله تحقيق مقامه في كتبانية الأزمة شان عمل يا نتاد سكونا على مقام كتبانية الأزمة منا كتب كندقية على مقام منا على شان عمل بذلك أجيال تقيا سورسيسا ni ala keme ko dalema ni ala yo dalema ala keme kamira dusukuna bi shahadati muhammadin sallallahu alaihi wasallama ala kira muhammadu ka bangi ala shagana sisa wa kulafaihi ala kira ka saba chenani olu ka bangi ka fara ala kira ka wa shaykh radiyallahu anhu shikijani bele bele re o ka bangi ka fara uka كالك كتبانية الأزمة السبتي فبينما هو يتمنى كشان حملته أميرلا أبي كونتا إذ أكذا عن دائرة هسيه شان حملا أسينا أكون شوية من كونو أدم الدنيا كونو شان حملا ترك بو شوية كونو أدم الدنيا كونو أدم الدنيا فامو سروني مناني أكل سروني فسمي من قبل الأكي سبحانه شانا همالنا منيكي كابو دبا مسافافة ni chugoya min bi beshana hamala kome ala ma yaliku bi subhanahu chugoya min bi be daba masa hake ani shana hamala hakela shana hamala ye mumme alabe kanatade kona ya sura kutubaniyatul uzma kutubu kundigiya yene ka se nyawilima lale hamala seledo ma aka kira ya kerefe ka aka saba chenani ka shakti jani uka kinyatigiya ka shagana to natala shagana bora ka somi kono kabla chogoyala mingadi alai shagana ladoniya mingadi alai o ladoniya kuma ka jume vorai ako hamalla laka fawka ma tamannaita abi kamin natane ala bulu na ala keme kamin la be hamala o ka bonga teme e kan nataka wa hadha muhammadun ala kira fleni o shere neman kishi bama faltafati o yorobe shagana yelama fa iza bi muhammadin sallallahu alaihi wasallama shagana yasro ala kira ba kira fe wa kulafaihi ya ka saba chenani ba kira fe wa shegu radiyallahu anhu shekti jani bele bele fana ba kira fe olu kira shere faraja ila dairati isihi o yorobe shagana sekira chogoya korola akumi chogoya koromina faiza huwa jalisun wal mus'afu bayna yadayhi shagana ya yere ya ka chogoya koro kono alqur'ana babulo abala kakala ni makama sorole ko kabwafe ni ya soro shagana bi alqur'ana kalandila apma shana mala bi alqur'ana bunyadon
buya bi alqur'ana bunya don a Sheikh Tijani bele bele mi kuma fo Sheikh Tijani alqur'ana durushi ka cinyatigiya a shi sanwolovla Sheikh Tijani o ko alakira mi ya fo aleyu anne akilla alqur'ana jingina alakira de ka femin jingina ika ma to bonya na valeur do katama ika alakira de qur'ana bonya na valeur be donné ko fe kasoro ka fa Sheikh Tijani kwa shinya kele kwa bibbe salatul fatih shinya kele ko bibbe alqur'ana shinya ba woro barajima nga ama fusamandi yafo askanga muzakara la ango kerengere ko ni kusamandi ya ko tikilenye ami misali flana jumendi ka fo kerengere ko ni kusamandi ya ko tikilenye ane muhammadul mukhtar ul maruful barkani ni ya kare hilala je abi iktibasu koroidi abi monyontugu ke naka abiyatuye kira ka hadisa dola ta ul maruf ka hilala je rila min kungoloy yaqulu man yunma ila ma'rufin amanahu Allah ladal uqufi man ismuhu muhammadul mukhtar وفقه الله لما يختار الحموي حقيقة والبركني نسبه والآلوي الوطني نيتارو لجي المروب اقتباسه كني أريساج ماي وكحديث لا تزال الطائفة من أمتي ونحن تلك الطائفة وغير ذا من الأحاديث التي على فساد زمن كالدلة وإن للآمل فيه أجر 70 من أصحابه يفخر المتمسك بدينه به ككابد الجمر لذا فانتبه المعروف كشغدي أكبر كحديث أكو كده كحديث دوبي أقول لا تزال الطائفة كآخر زماننا كو جما كل ما غني دوبنا بو آخر زمان كونو حديث توبين يفه من أمتي على كده من تونا o jama kuluyi ul maruf ko wananu tilka taifa ko awnde yo jama kuluyi ul maruf mo fafiyo fa ya me angara shana hamala fe ko ana sayyidu tilka taifa ko la kila jama kulumi fa ko bina akiru zamanna kumba ngutu fa ku ga baraji da majira fa angara shana hamala ko la de jama kuluyi nyemogoy amma ul maruf ko wanahanu aw kalande tigi تلك الطائفة أولي جماكولوني وغير ذا الجماكولين تودو من الأحاديث حديثة نيافلة التي حديثة دلت على فساد الزمن أبي جرالك أتلي واتي تشيني ديكا أتلي مو وتشيني دو تلي نيرا تشيني دو على باتو تاكونو على نيسيرين تاكونو نجماكولو مانغاي olu sabatile do ka alabatoka ma shika kuma tu wuri kabo ka ciyaka ala kira ko jama kulun aywa al mutamassiku bidi wa inna lil amili fihi ajrun o jama kulun barakeba ma kelengele munu nyedina barakeba wala kelengele ucha kelenwo chekili fihi ajrun 70 min ashabi ala sayyidina muhammadu aleka sahaba chebi wolovla aleka sahaba kebi wolovla o tigilema uka sara uka baraji o de ba tigilema kilingilinai sahaba ukando ako ya rasulallah o tle moko ma bi wolovla o de ka baraji ba kilenye wa alakira ko ayi ale alakira ka sahaba bi wolovla o de ba kilingilena mo ye baraji la ashana hamala ko alede o jamakulu nyamakoi ap masisa la fora ko kerengera ko ne kusamandia ko tikilenye ni kira ka sahaba biolo vlanga baraji o kera ni jamakulu ma kele ni yoroi esko koro de ko ma kele nga kusakira ka sahaba biolo vlanya wa ayi hasha wa kella ma kele mangu sakira ka sahaba biolo vlanya afora de ko kira ka sahaba biolo vla ko ka baraji bidi amoko kelema nga ani moko kele nga kusakira ka sahaba biolo vlanya o chekelenye
apma salatul fati shiya kele ni sheki jani ko ala kira ko shiya kele bi be qur'ana shiya ba woro baraji ma o korote ko salatul fati ka kusa qur'ana yi kele apma kuma kono abana tituguni kwango ya shekana ahmad hamawullah akona soro oye chiyanyi aywa ko bi be salatul fati ni akayima ko ye chiya ko kalande mudina lazimu bla wa ko muna ma lazimu bla kato ka ya shana munami wazifa ne adarake an balma kalande karsa na anga todu karsa ere de fati jurusara olu ta kelenye da bamanangana kwanna anga todu ani fata jurusara utakelenye ashrifi da talamingo ko ya shekana ahmad hamahullahu kwa shinya kele ko bi be salatul fatiha shinya ba woroma aywa yani sirifi da talaka nivo enwa kalamba ko kokulu wallahu shinya saba ko bi be qur'ana jinginima ibrahima musa bade o fana ya kalo kaiwa apma sirifi da talaka fo ya shekana ahmad hamahullah ibrahima makma shinda yarala ibrahima madda tala yakoi ay kuma mina mamina abinu bangi awi kuma wara segu zawiya kono kabe domba shudoma angara moga mahamadu sise kono sumale ni do ko kono dimini oda tumina muzakara ka segu kalande unyi ado ibrahima kulubale de aka kolo kalana e ado maudu abi tatar rasbitak wallahi ka angara mahamadu sise ale datala yi anyana wu barula ay wurudi mina muhammad abdurrahman bulu ay karamala sana yi anyana wu barula shana malakan gai jawara anyan gai ka baro minga kuma damina na muhammad sise de ko kon gai jawara ya fo ale dani dadala mina tuche shana malaka bilali muhammad sise yi anyana ay kala ne ngoroba chamanye ado ay shirifi datala ka baro flade fo kala ne jogoro ba wera bi segu ko banu choro oye baro kelenda ka be datala ka kumai mauri sise ko chogodi ako datala ko uluma dodo ko ale datala kele ka shana amala segere ko shana amala ko ako datala awun shaga na unye kelenye datala awun shaga na unye kelenye datala awun shaga na unye kelenye datala ko ale ma korodo kuma ina ko kuma inzigira ale dusukunka ale manyina ko akli maseka bwako fododo afara ko mobti kalande on vole do nyongo ko shirifi datala kata kuma oni nyonje datala ko ale bi kunu kono ale bi baji sanve dugutlale do ndendende awun shagana unye kelenye ko shana hamala ya jabi tagana kiru ale datala dusukuna akwa ale ni soja ko jugu ko wa ma min ilahi illa allah wa ma min ilahi illa allah wa ma min ilahi illa allah ngadatala shana ko lu ye kelenya masonga o kelenya in korofo o datala de ko adda barka mana ko shana hamala ni ko ya shi kana ahmad hamahullahu kwa shinya kele baraji kwa bibe salatul fatiha ba woroma o minye tumaka illa kala angaro mabti siye o datala kele de shana ko awnye kelenye o de yo lakale angaro mawari siye apma datala ka kuma kai shana hamala to ka weleli na ibrahima bin wajabi kofe banu choro aye munda angaro mawari siye ka maka ako dodo utara shirifi datala ya zura selinjini ngalo kile saba ado kalande do bu chela kalande junedo kubi sungalo blasira nitle woroi dominika masera datala ko karsanna anga dominike akwa ngana datala ne shunedo datala ko yali fardado wa naflado kalande ngo datala naflado ako na dominike au nofe ako datala ne shunedo ako fardado wa naflado ako naflado
datala ko na dumuni ka aw nofe ako datala ne shunedu datala ko fardado wan nafiladu ako nafiladu datala ko na dumuni ka aw nofe shiya saba ko datala ne shunedu datala ya toyi banu choro ala ka hinana ako kala ne ma dumuni ka olu to yo dumuni ka datala no ako kala ne mina fatu watimi akwa nana ka du fere ka wolo bato du kona munu nye du saulu ye bagiya nga bo Allah bana ka shana amala ka wurdi bla asarani munkiri yai o kera datala koso ano datala ko shana amala hakela kwani ko ya sheikana amara hamahullah ko shin yakiri ko bibe salatul fatiha ba woroma awa na ibrahim abo cin atigiya amma do ya salatul fatiha ba woro wurdi kata jahannama kono kuyi ay do ya wurdi akachani ba woro yere utara jahannama kono togodi shana amala tlew aywa karamaga munu ya shana amala din nasara uma ngo salatul fatiha wurdi ba kundu ukuma wurdi yara din mawma kuyi salatul fatiha wurdi ba kile kono lazimu siraka ngibi wabi wolo vlane flasoro sa kono o manga ba woro ewa o tigile ma masaka ta jahannama kono ani mami shana hamala kanu iko shi kono ya shekana ahmad hamahullah shi yakile ndoro kanu inde bo sima kuyi ani kanu yo sima alkiyama do e place bi jahannama kono wa hasha wa kella mba aywa asabati tugu nena era ibrahim maka kuma doyi karamoga bado kuma me sigunya karamoga ya ka karamoga ya bunyana de karamoga ngum salatul fatiha wurdi koyi akuma dimmo mayere mugaram ya sirafe na karamoga insale au nga choroba abdul karim otara ka janaza bana au nga choroba nana da zawiya kono klela fana duna yani ka sesele fanama shana hamala nana materiala ako abdul karim kulubali wili ikatai ka wurdi kurakuraya ma don ibora janaja mina sisa au njugudowa anga choroba dade kuma fo ne ibrahima yi nga fora ni sababu dodi langa choroba ku yesogo minge adewuna kuma ne ibrahima wele ka fonyi ne de yesogo doke shufe le munye anga segu zawiya almami adot lema almami to ismaila sabadogo moshido anga choroba terkedu lu bora zawiya la sogoma fe obina kasi minsu ne de sogora kayo ismaila fatura awun dem son farla nyonga kwa mitaka ala kaburusi ando na kaburu do kono ne tara karamogo bele insirile soro jolokola adama jolini na chelo bala ka gushi abikule dugu jara ne gerela nga chorobala ngo bayini surane shetana sogo bake mbla sira ma korodon akoye munye ne ko ne de sogora kanengara mogo banye sura asiri me jolokola ubala ka gushi akoy birema ma shetana sogo kede ako ne tara ka janazala ne kunta don ne nananda ka sunako shana hamala nananema ako abdul karim tay ka wurdi kura itara moga minga janazala au njugudu ako alenya elala agalabu karla atara zawiyala ama mugoda musoroi ako dugu jaflana ne ndatuguni shana hamala nananema tugu abdul karim au ngoy ka tay ka wurdi kura ya itara maminga janazala kunu au njugudu alenya elala agalabu karla ale tara zawiya la mamugoda musoroi o duguja sabana ago shana nana alema abdul karim au ngoy ka tay ka wurdi kura ya itara janaza mina au njugudu ako ala ya ale dala ne labla ale ko angara shana de kuntado e jugudo de ako ikuntado o de kamango ikata kura ya alalla bana kamunda shana ka maka akun tara zawiya la mamugoda musoroide
shana ya ale jabi ako tazawiya la bi ibi mugadamu soroi anga choroba ko ale yiko ale tara bala banamba baba haidara natangani na zawiya la haluma bismillah folo a bismillah le la yasale fana salni uyi ale gerala ngara baba la ayaki waro yin la kalai akarawa shana nana man nasuko saba minna ayo la kalai akwa ngara baba haidara ya le ka wurdi kurakura aka birema iya sogo minga shetane sogo tata o karamo ko bele o ya shi bega ka sura lifati wurdi sawo sabi wabi olo vlan flasoro lazimu damana o tumana o ka sura lifati shiya ba woro o yemma ko nye o tigiye ya shekana amara ama wula fo ba ka shiya kilin gorowa shana malaka kitabu do bamulo aywa ko majalisul hamawi andu nyayo majalisul hamawi kono ala kire ya bashana hamalai ako hamalla anta minal aminina wa kullu man ahabbaka minal aminina amala ala kiyama do jamagulo munum basigiledo ni ala umma ngutu ko la khawfun alaihim wa lahum yahzanuna sirandu kawti hunyunu e shana hamala bolula mao mano yikanu obo jamakulula abi majalisu kono tugun ala kire ko shana hamalama ako hamalla kullu man ahabbaka minal aminina amalla mogo no ye kanu o tigila ma be mali man yaleuna ala kira yi kando tugu majalisul hamabi kono ako hamalla anta minan najina wa kullu man ta'allaka bika ay ta'alluqin fa huwa minan najina hamala ma kishilen alkiyamado hamala yolu kundigi wadada davan blonay hamala la dlonjogo yala alkiyamado otigila ma ukishiledo apmani mogo min ko ya shekana ahmara hamahulla aske mogo bo fa kasoroshana hamala kanuti idusukuna obin nafa minya ofwa baye oto nya maka salatul fatiha ba woro ke baye shana hamala kanuti salatul fatiha ke ba mina oye dalu kilenye dalu flana emunyi mundela aunte shana hamala toko wiri kwa muna kalandiu kwa na sora katoka ya shana wiri kwa ndi lazimu bla kwa kanzi ya shana hamagulla eska ni nguma ukanga faranyonga wa ala kira ka sabau uwe kira da maka badri kalake kira ikandu ma imalu kayfa shi'tum kad ghafara Allahu lakum ay fenge fen fa ya ja ala ya fara bema we sabau ka alabato bla ko parce que anya ala ka ya fa sorowa o ma sabau ka alabato bla kile Allah ta'ala ma fa suratul kadri la aqul laylatul kadri khairun min alf shahrin laylatul kadri kwa shu kelenga kusaka teme kalo wa kelembi besambi sekini doni ma don ba wi mivo est-ce que ni silama mi laylatul kadri sura sungule kono o silama bi songa banga ala batoble kono shi toniti sanwa bisegi mbowa o mo balowla de no mo balowla ya shekana hamara ma wulla oti kalande balika lazimula oti kalande balika wazifala oti kalande balika darala apma few vara nyonga fe munu nyi kelenye fe munu ti kelenye olu manga fara nyonga o shaki jani ala kira elaydu bisamani konondo ta he jawarul maanina elaydu duruna ala kira ko ale anyini ala bolo an yakfira Allah ta'ala anhum jami'a zunubihim ma taqaddama minha wa ma ta'akkara wurdi kebahu ale ala kira de anyini ala bolo ala ku ko zunumu yafa uye minge kakon ani ubina minge eske oye kala ne umbla kwa ngata jurumu ko ke ko parce que ko kira ke me ka garantie tanyewa o ma kala ne umbla jurumu ko kele la de ayop ma fev la munu ti kelenye o ti faranyonga abo damanu kele kono
laydu tanduruna ala kira ko shakti janima anna abawa aqizal wirdi min aba bang ba fla wa azwajihi afurunya kon wa zurriyatihi awolodun yadkhuluna aljannata nimbabina do aljanna kon alqiyamadu bighairi kabin kasoro manyininga wala hisabin kasoro ma fese umanyangata bi adami adawatin li janibi shayki ma dama umasheko na masruna mako juguya nin garanti intaledo kalande unyu eske we kalande umbale angande umbla ku kasale o yambalo lawa o kalande uyi ke ka foko bangba ko alabato dabla ko parce que o garanti le do wa o kalande unge ka fu furumuso yi ko ka alabato dabla wa ko parce que o garanti le do wa ay fev la munu ti kelenye uti faranyonga la fore ya sheka na wara ma hulla beninye e munandi lazimu blaka to ka shana to ka wurdi olu ye kelenwa apmani ala milliard do ma min garsigala o tigi bi warnyini dabla ko parce que iye milliard sorawa hasha wa kella o takilinyi apma ya sheka na ahmara hama hulla kalande nambi wuli angofo nambi sigi angofo nambi da ambofo ni kamana gwanya zoro ambofo larabu bi fiedo fo ndalela wa laysa lakabaru kele iyani mami ya ye ani mami ya me ko lute kilinyi shana amala weleli ne ibrahima wallahi ndanyere jate foye illa muzinibun zalilun fona kana zurmuto ma jashilenyi ashana amala weleli ne yo yen vake abdul karim na alaka isul azam de kunu isul azam te wali ubulwa abdul karim ka isul azam de ku ya shekana ahmad hamahullahi fa bani afododo ni voli kala wajibi yebi nanga ka isul azam du don ne fake wele akwa brema akwa nani ma dokera nyogona kala ne ngoroba do aya ngaro shana ahmad amawullah aya wele choko ya dodnima ako mayin benaneka aya wele tribunal la seba e katema leka na folo ba e katema ka anwa choroba kan nyina ma ya be ne madele ka kwa e wa mugammara asha miskinan tayir de kundu abalula fanda ya kono ako ninja ya wele tribunal la ani tribunal mo bi nyondo nga temalika relation bala sebayi akwa ale sabo sali ko ay joko fla sali joko fla ngofe ay salamu bla ay al-fatiha shiya kelengala ay astaghfirullah kemeke ay salatu al-fatiha kemeke ay la ilaha illa allah kemeke atlala ako ya shaykana ahmad hamahullah neka choroba bi al-qiyamah nede bi akwa kakmalla kali akwa le akaro washana wele shinya bagele ni kimantani kili ale ida sunokora ako shana hamala ale nana soko ka shana hamala segu tribunal so bakono ale abdul karim ale bi segu tribunal so bakono menya ale wele o bi segu tribunal so bakono mamru na me jugement assisté olu keme ka tribunal fa juge nana sigi kana tabali sigi minya le wele uye kuma di uma kwa kana tuma akwa tamana kana jobarla yana ka dawaga akwa le kana washana tamana kana amine abula maka tura kubere kuruka ka shori ka do jiju ka tabali jigoro ako kuma dira lema akwa le kana washana ale mina kinimboloma aya le korota aya le jira sala kono ma bela aya le jota bali sanfe min ya le wele o shori mata bale jigoro ake brema ne ni suko inganye elala ako dugu jara ne tara tribunal la min ya le wele ako ye kuma doma kele fla saba juge ko idadi ako choroba kuma ako ale kuma na kele fla saba ko juge ko kiri bana choroba jodirima karsa jalaki bife
akwa ale kana washana malai ningali kele aiwa flana emunyi anga choroba koma ako dando ale shana ma wallahi sugula ubi barola ubi bola kono ubi barola ubi bola kono una na seyorola shana malai salamu dalema ayi kwadu akwadu ndo ayi kando ako Abdul Karim amba nyini fe ikana jo alaka mabela Abdul Karim amba nyini ife ikana jo alaka mabela Abdul Karim amba nyini ife ikana jo alaka mabela ako shana mala ni voile shinya saba aya kodu soni akwale nana chogoroba wereye osoko inkono chogoroba ingo salamu alaikum alaikum wa alaikum assalam ako Abdul Karim nden nana ikane so finina ala koso ala kira koso sheti jani koso ikaron shana amalla koso ako dulaki ba sorti kuma ale kana ani foroko ani muguba ale dulaki ba imbo ayadi delili kala ma atara ama militi bisababo ko delili kala sigira kana tuguni anana ni nyada wereye nga farakolo ima chugo yala ay salamu di alayhi salamu kanda ako Abdul Karim nena ikazo fini ala koso kida koso sheti jani koso ikara washana koso ako foroko ni mi nguma ale kana ale foroko imbo ka dama ka toto mugu bakkilinyi delli kala intara milti bisaba were delli kala munumunu la kana tugu ako Abdul Karim lena ikanzo fini ala koso ala kila koso ikara washana amalla koso ale ko karsa nana ne deli folo nye bloki ba dima ina na deli flana nye foroko dima atoye muguba de sisa o kele no kanyere lebu sutura deli kala ngo le kono ngi kana so fini ala koso kide koso shati jani koso ikara washana koso anga choroba ko ale duna bulo selekela ako yoro dibi duna ale yimmero bulo selekela ale muguba imbo ki bolo mana bokari delili kala ima kasoro ki immoso ki jo bulo selekela ako ale toro mosonina ako burumushi dobora sangabala asebena do burumushinga la ilaha illa allah muhammadur rasulullah burumushi imbala ka tahlilu da abika zikri ke ale jole do bulo seleke minna burumushi inana blis soko kana choro ale kana kena tira ale tamana annanasu ale nyelela anga choro ba de ka alla kala ne Ibrahim atlui ako ne ngera shufe dugu jara ale daragadu aka lazimu kofe atara zawiyala o yeso ma taymi zawiyala o bara zawiyala ale nana sigi aka majina abina kalalike 10h ni 9h ale choroba min yesura choroba ina na ijo ale ka atele dala ako assalamu alaikum alayhi salamu dama ako Abdul Karim lena na ikanzo fini ala koso kira koso ikara washana amala koso ako ale ya sebo majina otesogoye oye mubasharatan anenye da anida aya soro bazairishi sorti saba o kala ledo ale fe aka doni mase kelema la folo ale sorti folo inda faleta anano di delili kala intara militi bisaba asegira kana tuguni ako assalamu alaikum alaikum wa alaikum assalam ako Abdul Karim nenda na ikanzo fini ala koso kire koso ikara washana amala koso ako ale ya sebo majina atara sorti flana ta anano di delili kala ima atara ama militi bisababo delili kala inzegira kana tuguni ale ya yeni nyeda saba miye shufe ananano nyeda sabai ndako sabana ako nana ikanzo fini ala kosa kire kosa ikara washana koso ako ale ka irisi sorti sabana ale taro ta kwa bi bodda fe
ale bamuso nana ijo ani dache ako chiado mugabe ala son ndaiti chiadi alama ale bamuso illa sabali atara fini di dilili kalama atara ako shana ka kuma nana si ale diskuna abdul karimi kana jon ala ka mabela ale mamma bo mana tuguni ale janyogo do tumbei ale na edem sene yake kabu mafuruke una na furuke janyogo ya ale ka lajarabi ya soro kuna nana mine kuna nana funu ale kumba data bal sanve ka jikala ya ka ko ka bolo nettoyer ni dumini ka kuma sera dumini bina sigi atele kono ale jenya to munu no bi jaka dumini ke olu be ya atele bla kelengele ko abli keremi kema ka kuna to iriswa ko ma soka ni yoro dumini bo ale keremo de kema ka foye ko kana jon ala ka mabela ale mamma bo mana tugun akwole na jinyo ngumi to tige uba shunnana akwole ba bolo joli toni to nana anine ale ba du akarawa shana malaka kuma labatuni koso ako brema ja kuna e banaye abi yelema ako kuna nana yelemanena ako ne madon ako nana koko ne madon ako nana tomi bo ale fari fa bela ale koko zavalado ale bamso ko ku kata kibe do fafe oyetu wa dogotoro do wi o taro kibe nunu fafe ako kibe nya ale julita ako ale ka bo kenema ale bora kenema ako msogoroba i mundo ako ndengedu ako wakula i denga so asera dekere minna au nga furata kumbe tugun atoye akafunu na ya funa abina jido na jido ndoro abina tige au nga furata kumbe ako ale bamso bora ako ale ka musogoroba tlena kanani odo ko mabi kuna to mara me inati dumini ke minangele ngono ale dunzona ka dumini de kafe ko ale karawa shana ko kwa kana jon ala ka mabela ale bamso kwama ako kuna na tofle itige ale kwa bamso ma ko nana karawa shana hamala jena na kuna kana tige abentige wallahi ni shana hamala ma jena hi wallahi kuna yare da venyi anga choraba ko sabo salla ale ya karawa shana hamala wele abi dele ka wele na wele chugo minyi shana togo de kunya ale bole sula azamui muna Allahu inda zannil abdi kida kote kwa ala abi jonka jigiyala wa shayku inda zannil muridi sheko fana baka kalande ka jigiyadela ni ye sheko bla minami ngono ibita dafalin soroi anga choroba kwa ale ya karon shana hamala wele ina fa abi dele ka wele cheko koro minna na jena nayi kuna kalitika ba tige na ma jenayi kuna yedavanye anga choroba ko ale dara ka sunoko akoshana amala na aleta ayale da kamagu sanfe akoshana amala panana ale akwa tara le jini kodo dala akwa koinji jema ikonono kene ibi koin le ja fonyekse danyoro akoshana amala bolo barkama de ale ka fini ubwala akoshana amala ale kamagu mine ayo tufa ko kamagu mbona ayo shu koinjila aba ko fo jolini nebi yiri ka tu shana amala yo black refe aya le numambolo bon ayo shu koinjila aba ko fo jolini ne yiri bito ayo black refe ego shana amala ale kinize bon ayo shu koinjila aba ko fo jolini nebi yiri to kerefe aya le numaze bon aba ko fo jolini ne yiri bi to kerefe ako damsanu mu ka bulola mani walaka ka bla chukomi ko shana amala ale fare piesu walakati kale ko injila ka je pas a jeraminge ko shana amala farkula imbe monte nyona kale ka fini do akana ko shana amala ale takada kamanguna aya ale taka soyoromi ko shana amala nana ale blai
anga chogorobe ko dugu jera ale duloki bo akana ale asoro kuna tumi dengelenda ale farila ako kuna tumi kunya ale fa bella bo ako na ale kana washana hamala kunde kuna kumbale tige abba kashana hamala wele konno wele libi makodla ko munandi lazimu to iko wele ayina ibrahima ne yo joyoro yinga chogoroba fedi mame nyayede mame aywa la ibrahima ne rabika shere jumenyi alhamdulillah ne ka barada ne ka bara e pina fere de mobli pinaw kamina moto taxi pinana katabla foyre morku pinana ne bo pina kasi wude fere mba detaillé mba anguro atele mimbe mulo ekipu dobi yela la shufe olubi jingi sokoma ekipu dobi yela la klefe olubi jingi wulafe aywa magasin wala bembolo shima bi fere okono ne sigi nyon jugudo abi barake biro dola biro ndogo ko asandisma ko munu ba contrôla daba kamara du kono kateme kele wali flaka uba contrôla tasuma shishi kamana bolo kono uba contrôla wulu jiu kaba kabla kare kono uba contrôla manga wera kake shu kono kamoko ko suna ko chine ne sigi ngai ay convocation di aka moko uma ko kana dima kwa binanga barake oro fermi shufe barate shufe ale bi barake direction mina o direction e vana de ka bara e nim bara da suprimini matara kuma faka directeur nana directeur inga almani benga wabinani akaso nogoma e kalo woroi no kera nga yoro bina datugu ati baraka shufe anga choroba e shana mala wele choya mi fone ay mako min dlanga choroba na darane na ka fone na dara ngara shana na amuna na la to laje kanga dangani ya laje angara mogola ne nana saljita nye jogo fla sali nyaiwa salamu blale ko nya saurla kemeke ka salat al-fati kemeke kallala lala kemeke ya shekana ahmar ahmahulla ka wurdi bakele ani kemenita ni kire shana ahmar la sigi nyonjugu ne ya ka kibaru ya dima ne wilila ka taw ka biro la mogo mi nana convocation dinema ko ka barada datugu o tigi de bolo shi directeur ka biro la ko tanya fe directeur bala ki makonoy ne dona ka zigi nga koloshi bengana directeur ko eto ko ne ko ibrahima ko jamu nga kulubali ki ka bara e munye le nga bara chogo ya fo shufe ka nga bara chogo ya fo tlefe directeur ko kulubali ke wuli ikata ika bara ke mawa minna na convocation dinema ne nana tema sigilela akela ngena kone sura fendi directeur ma mbi ala ken gere ka shana amala ne buye ken gere ne ma muganda ma ne ngara wa shana de wele kan wakilu samana o sigi ngon jugui alla bana kata convocation flana tige police so de jamna anana dinema kada ka directeur o maso kane datugu o mane ka yoro sispa atara convocation tiga police de jamna anana dinema ne convocation imine masongata nye saljita ka jogo flasali ka shara amala wele ka kiwaro ya indama 8h temena 9h mase police katikati bashe nyakele o katikati bashe nyakele nana jo au ngadala ne bi bodafe wene mina kabla bashe kono ko yala convocation madde ema kunwa ne ko adirema ko muna imata anne ko nyinana ako chiaro ne dum magotala ngaibena ye mi nyafe a soro ne ngaro shana wele kan wakilu sirala
aywa ma jugu mi convocation di kana dinema ayu ka barake yoro chef la bla police sokono ko kata assise mi mina kenana anana do kanzigi chef de poste ko karsay togo ne ko Ibrahima akoy jamu ne ko Kulubali akoy ka barada ne nga barada foyi akoy Kulubali ke wili kata ka barake munu nana assise olugo yela ati pénaliser wa chef de poste ko ayi ni ya wele ko folo yene fe ne ta pénaliser nin kera ne nana shara hamala wele chogo koro ina ngo shara hamala ne anyini bole ka donani majugu inche sama yelema uye majugu imite kata ginye jamana o jamana na ne Ibrahima tado ani segu che akachani sandani duru yebi sabana emunyi ka mobili tone bola bi transport ke ne ka mobili tara moka ne ka mobili tara passager ta somatara kuru kono somatara garbaye a chef d'escalier u tara police no fe oron poina una na kaye mina chauffeur ke bolo ko autorisation ta bolo kana passager ta wal gare kono chauffeur ke tara fone police u tara ni kaye commissaire la ne saljita nye jogo flaseli nya ngro shala mala wele o wele chugo ya kelina ne tara commissaire la chef de poste ko nakuye munye ngonga mobili kaye biya akwa ka mogodo me kone nga mobili kaye takadama somotra mobi carte de transport minta jamana fe o carte de transport bayera de ka kaye kono aya ka kaye dama ne borani kaye mamu kansara apma naw mashana hamala wele anga kamana gwan kono amina joni de wele anga kamana gwan kono ina killa ne ta'alluq bina laje anga shana hamala ne ta'alluq bina kasida bu angara majuka abo kono ko mata ma da autum ya muridi ujibukum ala nahi au qurbi ala sirri wal jahri la shana hamala ka kalaneu la wele wati o wati mba ujabi ay wele ka soro yoro ka ja awnaw mba jabi yoro ka soro awlaw mba jabi ay wele gundo lawo mba jabi ay wele bangina o mba jabi apmani kala ne shara mala wele nami jabi ere ka iduskun laje ini ikala ne nyoko unche apma anga fo amba ngana washana hamala wele aywa anga kogela una aywa ani anga kamano gwango ula o korote ko anga lazimu bla ko ka toka ya shangana wurudi ono ti fangeleve ambal makemi ayene Ibrahima kafiriya kombo ko salatul fatiha shinyakili ko bi ben alqur'ana ba woroma arabu bin dale do da na ku mirilan dale ina ay min fo akunda fo on dale munye arabu ko unzur ila ma qala wala tanzur ila man qala ke ka flali ke kata mama lego chenye kuma jume fodi ay kuma mi fo ni lasili bola kuma inta hal ni chay mandi ko toyi wala tanzuru ila man kala kana flalike kada mogoma jone yara de yafo e karsade do apma kabana ayni oke ibi badalu chamana otmana aywa awmba nyini alabolo aywa andi dimi ambalama ke ngoro bani ka famu yali chugodu koma ko ngana ni daludi ko dallu min ba jira tafa salatul fati ko shinya kele baraji ko bi ben alqur'ana ba woroma amba foye ko ta Ibrahima ka kuma yi ali shirifi da tala ka kuma te ko ka sheki jani bele ako ka jawarul maani laje nayo laje aka juzu awal laje
la juzu awal laje aka fasulu sani laje abita kuma izoroi no borai Sheikh Muhammadul Amin o ka sulamul muridu aka to laje na ye babu rabi'u laje o fanana abita kuma kan izoroi Mustafa Saliki ana me shawala mini ka sulamu shara o fana keme ka kuma kan kele inta ka tabla sulamul muridu kono Ibrahima mo fana sebe apma dallu min ba mbolo o de ni ka fa anga dallu e jawrele ma ani kuma kai apma sisa Ibrahima bi fengelende nyini anga choroba yive ani ambal makefe ani ankala ne nyoko yive o fengele munyi ni silame kafiri ala aywa silame wero ubo tubi chogodo ka segi silame yakono kafiri fana mami madele kaka silame no na ko an tubi o tigi tubi chogodo nedo nda shana amala ni shekti jani no luka kalande mi kafiri yara ni shekti jani ka kuma kami fana lasi e jawrul maani na Ibrahima makobe o tubi chogo ya dela amal make nga o tubi chogo ya fonye jago nga tubi kabo kafiri ya inkono apma ko kuma minye kuma langolo ni na kera kuma langolo yi adallu tara kaba jawarul maani kono akon galodo na kera kalo minye kalo inde tara kaba jawarul maani kono akwa kuma bi ma kafiriya la kera kafiriya minye kafiriya inde tara kabo jawarul maani kono apmani kalande ni kafiriyara ni jawarul maani kuma kai ikanga tubi chogomi ne makobi o tubi chogola annemo tubi chogo soro abolo mben wasa do ul maruful barkani ka baytu dola o baytu jumani Muhammadul Muqtar tuma ya tura shana hamalala akwa ale karama shana irade shekti jani e akrama ga fole ko kwayo kasira bla kwa kara jurmu to baye kwa ka karama shekti jani Muqtarul maruf ko aka baytu kono baytu mimbi aya shaykhana tijani la zilta ka'abatan tatufu bikal hujjaju min kulli janibi المعروف قو هو إن قال بعض القوم إني مذنب فذلك ذنب لست منه بتائب كون مغدو كو كون المعروف كان ذنب توي كون كده ذنب مني على المعروف تتومين كبا ولاده على بي على ديلي على كو ذنب هيچايا أبما ناي توبي چوغو فني كبا جاورل ما اني كما كا كونو obi janye nga naman tubi chugo fanyi ana fana bi iktibasu ke kanga kuma monyo tugu ni ulmarufu ka kumai mba fo chugo di wa in kala ba'du nasi inni ya kafirun fazalika kufurun lastu minhu bitaibi ni mako daw sorola uko kone kafiri yara ni jawrul maani ka kuma ka sabatile kone kafiri yara ko munango ko suratul fati kelemi be qur'ana ba woroma ka sura nera ma fokoyi shekti jani de yafo ka sura shekti jani era ma fokoyi alakira de yafo ani mo min go konga friya laula fazalika kufrun no kera kafir ya minni lastu minhu bitaibi na ibrahima titubi ka ba o kafiriya la min jo shekti jani na ka kuma kofe ni o kafiriya yi o tamane ngo ambalama ke ay kuma kan dofo o kuma kan obi aini fati kono o kuma kan jumanye aywa ko ni mafiki kala kibi ka zindi kui o yace shola min de ba fo aka wasunnatu adil mutadina aka wasirru sara fi sayri lillahi anna man arada ilayhi an yasira bi sayrati fala budda min jam'il jami'i فمالك كما قيل قال من تفكه إخوتي ولم يتصوف كتفسك ثم من تصوف دونه كزندك والتي هي الرشد للتحقيق
جمعك بينها فهذه سبيل الرشد في كل جهة نقوم كاي وشي أيوة المام مالكي كابما ديدو شمولا من عليها كابما مونيو تغو المام مالكي كابما ديلا نينغا كي بيتي المام مالكي كو تشغودي أكو من تفكها ولم يتصوف قد تفسك ومن تصوف ولم يتفكها فقد تزندك المام مالكي يا فتا أشوال من يعدو بيتو كونو تشغودي أكو وسر السراء في السير لله أن من كو جينو دو دي بي ala nyini babolo ika ala nyini siraka o gindoyi ni mami ya ala nyini kika tama ala nyini sirafe no gundo yi ko fala budda kari foitala min jami ili jami'i ko fika nunu bela jele faranyonga o ye jumenye shola min mbafo ako fake ma kina fo afora fochugo ya mina o ye fochugo ya jumenye kala malikun ko almami maliku o yi kando ko man tafakkaha ikwati mbalma oni mami faki wuyara iya figu kala kaddo wala me tasawuf imata tasawufu sirafe fakadi tafassaka kikara fasigi e fi ku don ima songa ta tasawufu sirafe kibi fasigiya summa man tasawwafa dunahu ni mami ngo ko le bi sufiya fanake dunahu kasora fiku kala taala kadi tazandaka yani sufiya ngi kana kwa bi kafiriya abi ka zindiku shola min ko wallati agonni mi vle hiya rusudu ninde kana yere tafiku kala ka don kasoro ka tasawufu sirata apmani mbaitu ni mi alni lifati ikono alni ne sunabato kunu 5 heures wallahi mi se kanavo kadaka ala alni lifati durushile nogayama wote waso ka soron jima samu wandafa aywa ambala maken amba fo shola min yakapma ka nofo akan nasihatu kono ala fasma minni ala kunanga bara inketi oye jumenye shola min ko akotakau tarahamu ta'atu tawassalu tawassu bihaqqin summa sabrin wa rahmati kotakau talandaw ay kan yogon balmay doka ke do balmay tarahamu talandaw ay hinan yogona ta'atu talandaw ay fendi nyogo mani fenti mi mbulu tawassu talandaw ay nyogo ladi bi hakkin ni cinyai tawassu ay nyogo ladi bi sabrin ni sabali tawassu ay nyogo ladi bi rahmati ni hinani makaridi apma shola min ya fachugo mi takau tarahamu ta'atu tawassalu tawassu bi haqqin summa sabrin wa rahmati lale ku kuma kan me aye ibrahima kan nimrudiya ibrahima kulubali eko salatul fatiha shinyakiri qabi be alqur'ana ba worma yala dallu juma bi bolo adallu mi mena bolo ne kumo foye ne keleni ale kelen chela lo maka dallu sabandi yalanye apma mi mba fe atmi se ka obla grupuka ambal make do be na kungera o nyogona fana ye aywa angu de sene yorola ambal make ala zawiya tigiye aka zawiya almamidu awilila ka bo aka dugula aka duguni segu doni mba je kilo kema filala ako ibrahima ngame ka muzakara la ki ko la ilaha illallah ko ayi tala karola sanaw ye ayi fo la ilaha illallah marabataw ye ayi fo la ilaha illallah aw bi mogo bina ayi bo ala chugodi ane ko karsayi na kuyeni ko ngo bismillah wala ibrahima ma fode sheikh muhammadul aminu de yafo wa sham wala min aka sulamul muridu bambulo nga sanfe wanya sulamu isa
hamid busanga fe alaka hinana nya sabulu wafla shola min keme ka babu minna la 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 fo chogo yaka ne sulamul muridu jingi ni shola min kan nazmu kalaye ka korofai nya mustafa saliki ka shara kaye a ako ciena ako tarika nya abala ka famuya ayan tegadi nyoma bi la tara mbana ka inga zawiya kuna shinya damado ubilala ilala da ayi kelenda lawiye ayi blapiu aya ko bonyane bulo ka kanu dona katafe kadaka amami vamu abalama kalande ka kula anana nyininga chugola mimbibbe ambalama ke bashir silla la ibrahima tumba jigiya e kana nyininga ta ni e nyininga ta ambe de kirinyi munkiru ka ngaradu minganga kala cheni minganga o munkiru manga me ko shana malaka kala ne wero bi nyogona ko shekdi jani ka kuma do ichiyi ko shekdi jani ka kuma do tichiyi no kera fedo bina yala anna nyinte minda kono alaka angishi uma apmanye kuma kami vo iko nga dalu de di nyala yini ka dalu de di note ma dabo itoroli kama kadaka shekdi jani aba fo jawarili maani kono ni mami miri lola kalande ma nga so ka i kalane nyokon toro oye kuma kan jumenyi shekti jani ba fo jawarili maani kono ko inna lana martabatan inda allahi tanahat fil uluwi inda allahi ta'ala ila haddin yahrumu zikruhu وليست هي ما أفشيته لكم ولو سرحت بها لأجمع أهل الأك والإرفان على كفري فضلا عمن أداهم وليس التي هي ما ذكرته لكم بل هي من ورائها ومن كاسية تلك المرتبة أن من لم يحافظ على تغيير من قلب أحد من أصحابنا بعدم إبز حرمة أصحابنا طرده الله من قربه وسلبه ما منعه شكل جانيكو قالوا تعالى جورد على شكل جاني ما كتبوا يكونوا أجوري kwa korotara kase kebezeya la korotala lele shekti jani ko kwa bo kebezeya info kwa fole be haramu ya aleka ko jore ngoro tala kase yoro minna ale shekti jani dilla ka fewo fe voye aka bonyana o shike jore mbo besanfe ale shekti jani kalina lele jore njeya hakikat tikiuye ilmul akaiki bi mamunu mulu munu mi ala yere don la le joro vuye ko be faranyonga ko ale shekti jani kafiriyara ako kusamandiya koso ala ma kusamandiya mindi uma ako joro ala dilla ka fiyo fa voye ko shite ko joro mbo be kofe nga mbala yudraku kulluhu la yutraku kulluhu famin beti soro o bemba nga toyi shekti jani bina kelen doron de ta kabo joro ina o kele jawo shekti jani reka kalande kam makama de shekti jani yerate shekti jani ko wa min kasiyati tilka al martabati ko bo martaba in kelengere ma fiuna alla man lam yuhafiz ala tagyir qalbi ahadin min ashabina moko wo moko ni ma farati kale shekti jani ka kalande ngelen dusu kashi ima farati kale shekti jani ka kalande ngelen dusu kashi bi ana me yibzi hurmati ashabina aleka kalande o horomatanga baliya ni kerete aleka kalande horomatanga ita horomatanga fi ba dusu kashi kuma be shekti jani ko
ko taradahu llahu min qurbihi ni kasuru alala ko alabi mabbo ala wa salabahu ma alabi fem boshi ila ma mana'ahu ay fem min dima o yelli man yadi nema apmana ibrahima neta alla yini nganyana ma yabbe kombi kumalla fo kalandema min bi toro ama delika ke o ngumba jigi nganyana ma yera kona tike kuma ambalma kade ko nga daludi ama adallu indira ma dini toro ala isere ndafe aka toro o kofe shamu lamini fana ba fanyi aka alli fati kono aka wa hazarana mimma yughayyiru qalbuhu fatagyiruhu tardun wa salbun li ni'mati aluzu bihi mimma yughayyiru qalbuhu wa zaka bitarki al-hifzi urmatu su'ubati shawala mini ko chogodi aka wa hazarana ko shana hamala ya asozira mimma ka bo fema yughayyiru qalbuhu femi mbale shana hamala dusu kashi shana hamala ya sozira ka bo uma fatagyiruhu shana hamala dusu kashili tardun o yegweni de ye wa salbun o yeboshili de ye li ni'mati ala kan nema mimbi shana hamala dusu kashi babulu Allah ta'ala be giya ka bo kerefe abaka nema boshila aluzu bihi na shona mini bezeme kuma ina alisa mimma yughayyiru qalbuhu halisa mbau bani ka bo fema femi mishana hamala dusu kashi wazaka ofezina tigi wazaka ofezina tigi oye munye bitarki lihibzi hurmati suubati kalande mi nebi banga ikalane nyoa horoma tanga ko debi shana hamala dusu kashi o shawala mini keleko ko wayuzi shafi'ina iza yatu ba'dukum li ba'din fala tu'zu shafi'u ahibati shawala mini ko ansurna nindoba alakira ko bitoro mumba toro anga kuma ilaye ka famu na chugo ya nyumana ako wayuzi shafi'ina iza yatu ba'dukum li ba'din fala tu'zu shafi'u ahibati ako wa izayatu ba'dukum aw kalandiu doka dotoro li ba'din kanyeshi doma wa izayatu ba'dukum li ba'din aw doka dotoro de yuzi shafi'ana o ban suranduba ala kira toro apma falatu uzu shafi'a kalandiu akanu suranduba ala kira toro ahibati ne kanu nyokon apma aywa ne balmake wallahi mba nyini ala bolo nani e ka do dakeleve ka bo dakeleve o de ne kala yini muarada o kai kalande ni munkiri de che o mai kalande unyere da mani nyogon che na e ko nga dallu de dima ne jawairu laje ibenga dallu nyi okono na te mala wili muarada kama kele kalande doka dotoro banamba mukadamu baba haidara anana segu zawiya kono 1996 buye na minga bamako grand total la anwa choroba jado kumbani bamaru simakache bamaru kuya gashi tanga kosbe atara karin yini bamaru fe kana zawiya dala nokoyala abina kalande uta ubita buyefu kalane choroba don nana o ya soro bara interasira akwa bilkare munda yi blani bara ina ka soro ima jenyini nefe akwa karsa ne ya bunye da almamika nya bunye da zawiya tigika nya lawili nokoya kama kalande bedi lakin la o bunye fla o bi kalande be wasa kalande imaso minga da dai ayo fa alanga choroba ikuma sama baba haidara yu bewele ka do zawiya kono akuku bolo flajan yu bolo flaja yu ma fla be ka wurdi kura ko jotigi ni jalaketigi mbaw be ka wurdi kura asorola ka kangare kilenda ko mako ni ma fara ka shana amala ka kalande unde horoma chie ku toro ko sebiye
ako sayatu mana ala bi songa tigela ma ko limani ya fushi ala ka angishi amma kalande horoma tanga baliya na ibrahima yoye aywa mame o misali do ye munye wallahi an ga choroba ayi ka febe di shana hamala ya la pasa a janyago do tumbe kabi foi ti janyago imbulu janyago mi dumini ka anofe janyago ina na sesoro kadujo janyago ina na sesoro kayar marukusa janyago ina na sesoro kaditonusa janyago ani anga choroba tora jela ala ka kela dono janyago feldo temena ana sotigi uche sotigi nana kiboro en la kadi anga choroba aya janyago nga wele akuma nafe janyago nga ingo ni ya ibi forane sotigi ka kamina kaduma abada kono atenada otumana ibi ta soro kowera de bi inina sotigi uche anga choroba ko subhanallah ako ale abdul karim kabishana amala ko ale madomi abdul karim ama jenayi tu iki tegadi musuma ako ale ni minye simi no ye musoyi ale ma tega do ma tugo akara shana amala kakuma fe ama jenayi tu iki tegadi musuma ako ale ni minye simi ale ma tega do tigile ma tu akara kakuma labatuli koso nini mbore da karsa ala ka isra jenga yi kwadu ananga choroba farala u jara je ko nyuma o farala farako jugu apma tura abanga choroba mangutu chie ajenyo to munu mbei oluko karsa ala mati mogo kele nyogonyi ta ya fadeli karsa fe amason aunga choroba fatura ta soro abaka chugo yala aningara au nyana erama ku inana ba ditoni inana ba au yo tigile ambaye taxi bolla taxi inana ba o tigile ma bi sawatimi atumi gardien ya deke gardien ya jume allabana akumi ke akun kere nyeke gardien di bana don nana mine ukome ko bana inti nogoya nama chapalomi utimi chapalo nyini kana dama akumbomi atoro ka atime ana asara makalane horoma tangabalia au nyayi ambisira kalande ka gashi koro na ibrahima ba deli na nishana malaka kalande be ala ka ambeka buye la to banyu mai ne ma fa konye kalande nyede ne ma fa konye kalande nyede ne ma fa konye kalande nyede ngamba jigiya ala ka nani shana malaka kalande beke kalande nye ala ka nani shana malaka kalande bega buye la bato bayi la ibrahima jigitanga lazimuka parce que akecho ya kai amma ine ta don in jigitanga wazifa ka akecho ya kai amma ine ta don in jigitanga hadaraka akecho ya kai amma ine ta don wallahi na ibrahima jigiri fevla deka shana hamala kanu ani muhammadu urshana kanu wallahi njigi bo fevlaka njigi bi sabana jumenga wallahi njigi bi shana malaka kuma kanga kuma kami na hagli jingina na kando nyeke kono wallahi mi alhamdulillahi rabbil alamin fondu sukuna wallahi intina fo waso kama komi mbalama ke kafiriya aywa ayenga zindikui ayenga kalondigalai kongo sheti jani kakuma nyo mi wa jawairu kono kwa kuma bi ma kafiriya aywa ni kafiriya sabatiranna shana malaka kuma kan gilimbe na hakili jingina wula wallahi ndisku bin nyagani kafiriya inkirafe oye kuma kan jumenyi aywa na ibrahima ala ya nogo yamma nya kasida do taalifu ke kabi 2002 kana 2004 la kana dibuyema nya kasida min taalifu ke wazunu kononana ka di mogama ka lase buyema abese kasida tamma nga 2004 nya kasida do taalifu ke
kasidai mi buye mahamidu deka akera yani angata nyoro wurdi sharti ni mami nye kalo da i karamoko la abibo kalande nyana mbodo nyame buye kam masala la koni mogami wa ala ine shere kaloka kwa bi kafiriya ka farao beka mina ala kene ibrahima shere ka ala kira kan shere ka shakti jani kan shere ka shana hamala kan shere ka buye mahamidu kan shere la ibrahima ya kasira talifu ke kasira ya doni baje baitu binanina akmulo de tamassak bi hujjatil ilahi wa qudsihi wa zahid anil hawa bi nailil ma'abati فكافيك نجل الشيك إن كنت آكلا وإلا تعدل اليد يوم القيامة كذلك تأليف بانا يعني أنغتا نيورو دون ديننجو نا إبراهيم الدارا إننا نسوكو على كلي كونجيري كتيرا كنجيري كشكتي جاني نشانا عمالا نبوي كنجيري إلا نسوكو كسكو كلاندي ونيه an jama kulu an bi ka ashkon fisali darbuke nga ne ra tan tayoro do mulu mi ka kasida da kasida inda ba ku am mo ko flayi meto ibrahima kele na ibrahima kulubali kele ibrahima nyakando ye amba wele kon num ke asigi yoro be me nyoro mabi am mo ko flabi ka ashkon fisali da kala no mi ka allamene annana do sodo kono lena na ngana washana ma hulla sigilen soro bloki budget tew ba kana la ibrahima balmake shaksidi o sigile do ka kun biri shana ma hulla koro ando na dafe shana ma hulla ko ay bolongoni jaga shere ayo bamba kashi ako ibrahima anta muraduna وتمسك بحجة الإله مرادنا جانا حملين فو ني سقولا والله مي على ناكتشيبا كنجيري نيا يللا كاسورو ترازر سيرا أماسي ني سالجيتا ني جيبو ني نجانا باكو كسالجيتا أدو الحمد لله رب العالمين نو وردي هكتا وردي منا كتا دوجي nyoronda nana surunya ne kasida in labbe nya di nyera sotigi de ma atara di buye madu kono odu ya sorale de kera sababu ye kane ka kasida chama la se buye ma adira buye ma wula dafe fikri sali sera buye bora kana chalela buye fitri sali duwa ka bana buye isigi ka inyashi ay baba sila wele kwa ka shaksiri wele kana ne koroke baba sila shaksiri kulubali wele kana buye kwama ako shaksiri akika ibrahim ja ibalmaka ibrahim na shaksiri ko awo buye kwa kana wele ay wele ne nana soro buye sigilendo nyodlaki ba jettew mi shana hama wulala odlaki ba jettew bi buye la un koro ka shakiri sime ka kumbiri buye koro baba silla ka shaksiri nyininga yala dogoni kalta jumai ibrahima yi baba silla ko shaksiri buye ko dogoni jumendo shaksiri ko mbaden dogoni do fakile bakile moko duru de bi awni nyokonce ak duru na yayi buye duwa ka shaksiri yi ay duwa kene ibrahima yi otumane shana hama wallahi chogomi tadlaki jaminye ala kambalma kaminya kerefe illa la nyoro kasida indile buyema nana buye yo chogo yala kambalma kan ye buye kerefe dlaki jami buye kana oye akida to jumendia oye dusukuna sire jumendia oye de ibrahim mama udo kase bila kwa ngana ta shana hamala yoro wera nyini angana ta shana mala weren yini tabuye mahamidu tu ala de anga shana ma wallahi kele otumana
ndan balme ka kun kafiriyara nan dora ka miri nin kuma kaina ko shana hamalaini vo anta muraduna wa tamassak muraduna wallahi min soja wallahi ma fani wasuyi wallahi ma fani wasuyi wallahi ma fani wasuyi mai foku yemi nangare kafiri na hakili ni kuma kanye abe hakili la basi tajirana tugu la ibrahima na kafa ko buye yara de shagana ye kalande wara yo jirana o do fara ngalle kikadika kalande to ko ulala chorobadu ulalai dodo na ibrahima de ya nyininga anga wazifa fini bora ama wazifa damina folo nebi fini kun kelela ulala bi fini kun kelela go ulala yala kala kalande nya chogodi ako ibrahima ni nyininga mbi jabi ako ne tuma shara malaka wurdi la nyini lere diendo de wurdi dia tan flastiraka ne wurdi imine shufe nyenda shara mala na rafanye ako ulale min dira imabi otoy shino zoga ma wili ka mobilita igata bamako au nga mukaddamu be ko ismaila darami au shagana ungwa ka wurdi dima ako shagana ini voni sogola ne ko komen godo ako shagana hamala ini wili ne koma segira ako shagana hamala bolo do akuna ay ndomi kisa debo ako ninjati la ekilim bla ale bajati la efla bla ale bajati fakata ba ako ndomi kolo imbena julima ala ikando me kondomi kolo imbena ni kisa hakema ashana hamala kwama o kisa akanye ika shi to da majira nya so sigila ni dugu jera taba makoko ango ismaila dramika wurdi dima bulala ko dugu jera le mobilita ay sogo nye chogo ya minna atara alla kade angro ismaila darami angro ismaila e sharti kalai ka wurdi dama ni sojjara ako segu ka chogoroba ibuta segu dojume alaikum matafara mitanja tikilala ako angara ismaila e bakilen dama ko ni ga taxi passe ikata segu ikata ija tikilala ni bita segu ikana tafika ni sarana ako ale tara jatigilala ale na dosira ale tari sara angara ismaila la ayale ka wurdi kura ya ka wafla dale ma koni nga transferi ka ta segu ako ibrahima ne wurdi sorota ande ko ulala ala yikrangere mo wa yala angra ismaila yi bunyani mi nga ya korodon wa ako mu kire korodon angona bi nga famu suruni faraka ede karamo ya angra ismaila yi ede kanga bunye ni ya aye bunye angra ismaila fana ya don ede sababula ko le bi shana malaka mugoda mudafale unve kadaga joni yake mugoda mu yebui shana mala ya gira ni buye mi ngale shana mala de yake bagra ismaila fana ya do ko le bi shana malaka mugoda mudafale unve e koso ngode kama ibunye wakma nere be nyininga eni necha o ye gundo ye yala ndomi kola imbe na kisa jolima ako ibrahima o ye gundo ye ama songo fo odo o fana ya jirana kafa ko amisha na hamala min yini buye zatidu o tumana la ibrahima aiwa ne mayami muzakara keli dabla na nyame buye dadomi ko ibrahima abi la siliminga kalande wuye ayajo wala nyame buye den sanuma wuda abi la siliminga kalande wuye ayajo mi muzakara injo nakanama mewuda mi la selinga zego damajira anenga famu suruni ndaka sanu kama ndaka war kama ndaka toko kama letlekele madele ka wuli komita dafe dugula komita gani menyini kalando we konna me boye kana fe voye madele ka wuli komita murunyini kalande we konna me fe voye ka bo awi bulo mi tambal makalande mu ya zura olu la goshiri kande ala tlobena anyebe ndusukuna ne ka tade to permiti
tami mena bolonga baradana o tane permiti ni mɔgɔ min ye kanu kan wele ne bɛ n bolo bɔ n ka baara de la ka boli ka t'o tigi ka wele jaabi kan an balimakɛ dakuruya damadamani min bɛ fɛ o de ye nin dakuruya damadamani ye ayiwa ne ka kumakan ɲi salatul fati ko kan a bɛ Jawahirul Ma'ani kɔnɔ a bɛ Sulamul Muridu kɔnɔ n'i y'olu ta i b'a ye o kɔnɔ n y'a pajiw ci n kɛ mɛ ka kiridan da a yɔrɔ la an balima kalandenw a ye fara n kan a k'a kalan n'a farala n kan k'a kalan a bɛna ye ko ja kusamaniya wɛrɛ fɔ m'a la min na ayiwa Kuranɛ b'a wɔɔrɔ in ye a bɛna ye ko Ibrahima ka kuma tɛ Shetiyane ka kuma tɛ ko Alakira ka kuma de don a kuma n bɛ yafa ɲini lamɛnbaga kalanden kelen kelenna bɛɛ fɛ ani kuma min yɛrɛ kuma in kɔnɔ n'o kɛra fili de ye min tɛ jaabi dɔ ye n b'o yafa ɲini kalanden kelen kelenna bɛɛ fɛ n yɛrɛ yafalen don sanga na Ala ka kalanden kelen kelenna bɛɛ ma ne ni aw Ala k'an bɛ ka kumakan laban kɛ la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya an bɛ kumakan surumani min fara a kan an balimakɛ ko kɔni mɔgɔ min b'a fɛ ka tarika faamu k'i ka tarika kitabu kalan k'i ka sirajul murijina kalan k'i ka yakutu wal marjan kalan Qur'ana na hadisa kɔfɛ a kɔni u ma min mɛn o kɔnɔ u ma min mɛn ikiyasu kɔnɔ u ma min mɛn ijma'u kɔnɔ u ma min mɛn ka bɔ buye da k'o tɛ kuma ni o ye a ye ne ye kumakan min fɔ salatul fati kan a ti siraju kɔnɔ a ti yakutu kɔnɔ a ti Qur'ana kɔnɔ a ti ikiyasu kɔnɔ a ti ijma'u kɔnɔ nka a bɛ Jawahirul Ma'ani kɔnɔ tarika kitabu alhamdulillahi olu bɛna Ibrahima bolo Jawahirul Ma'ani o bɛna bolo n b'a muraja Ifadatul Ahmadiyya o bɛna bolo n b'a muraja yakutu wal marjan a ye ne ye min durusi ka bɔ o la o ka caman min durusi Sulamul Muridu Ala y'a nɔgɔya n ma Ala y'o bɛɛ durusilen nɔgɔya n ma ale ye bayitu 216 dɔrɔn ye Shewalamin ka Sulamu Saada o kitabu bɛna bolo n b'a muraja Fiqhu Tarika o kitabu bɛna bolo n b'a muraja Bajatul Ashbahi wal Arwahi o kitabu bɛna bolo n b'a muraja Bughyatul Mustafidu o kitabu bɛna bolo Diyaul Gasaki o kitabu bɛna bolo Tazkiyatul Nafsi o kitabu bɛna bolo Abdul Aziz Dibaki ka Ibrizu o kitabu bɛna bolo ka fara Faydu Subhanaka n b'a min sɔrɔ fɔlɔ o de ye Insanul Kamilu ani Ankaw Magrib n balimakɛ dɔ ko a ye Ankaw san ye ko a bɛna laci ma ka bɔ Bamako ne bɛ tarika kitabu lajɛ n ka kuma ninnu lasɔn caman n b'a ta ka bɔ tarika kitabu kɔnɔ ani n ye min mɛn kalanden kɔrɔbaw da minnu ye Sahara Hamala yebaw ye n b'olu lakale n'o tɛ ne bɛ caman mɛn maa wɛrɛw fɛ an t'olu lakale o olu ye Zawiya Kasimi yɔrɔ ye mɛ an t'o fɔ musakara kɔnɔ nka an bɛ minnu mɛn an b'u mɛn Sahara Hamala yebaw minnu n'olu baro la an bɛ kuma ni olu de ye n'o tɛ tarika kitabu caman bɛ n bolo alhamdulillah